Assalamu alaikum. An balima bamanankan fɔbagaw, ni ye ala tɔgɔ dɔ ye n'a bɛ nafolo n'i bɛ fɛ ka taa nafolo juru ta. Mais yanni n bɛ kumaw daminɛ n b'aw deli a ka abonné an ka chaîne kan ani fana aw ka an ka ala tɔgɔ partager ka video ninnu partager walasa maa minnu ti nin page nin kalama u ka bɔ a kalama. Sabu ko daminɛtɔ don an b'a fɛ maa caman ka bɔ a kalama walasa n ka se ka maa caman de dɛmɛ ka bɔ kɔlɔfili la. N'aw abonné na ka ba kana ɲina fana a bɛ notification like pour que an ka video n'a kɛra k'a sɔrɔ aw tɛ connecté tɛ n'aw nana connecté waati o waati a bɛ video sɔrɔ an bolo. Masha Allah ni baara nin n b'aw deli a kana kɛ tɔɲɔ bolo kan ne m'a d'aw ma o kama ni maa min y'a kɛ ka maa tɔɲɔ ka juru ta ka ban ka taa sara o b'i ni Alahu Taala cɛ ne y'a di le walasa a ka se ka juru ta k'a ka baaradaw kɛ n'a ye nafolo sɔrɔ ka tɔnɔ sɔrɔ a bɛ taa tigi ka wari sɛgɛrɛ mais ni min y'a baara ka ban ka taa juru ni sara k'a se b'i ye walima k'a ta ka kɛ ala tɔgɔ ye k'a kɛ mɔgɔ tɔɲɔko ye a b'i ni ala cɛ ne m'a di o kama. Masha Allah a bɛ baara cogo jumɛn a bɛna ala tɔgɔ ninnu sɛbɛn komi an ɲɛ b'a la cogo min na minnu bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛ minnu wo dayɛlɛ a b'a tigi tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ a mako bɛ wari hakɛ min na a b'a sɛbɛn a kɔnɔ. N'a y'a sɛbɛn ni wariba don wurudi nin bɛ kɛ 3000 ni 300 ni 33 mais ni wariden ninnu k'a ta komi 200,000 kana bila 1000 n'o n'a ɲɔgɔnna don a b'a wurudi 300 tile 7 kɔnɔ ni tile 7 dafara a bɛ taa mais n'a y'a sɛbɛnden kan a b'a sɛbɛn siɲɛ kelen kelen de n'a y'a sɛbɛnden kan a b'a sɛbɛnden de kuru k'a kɛ papier ye k'a lamaga k'a kɛ sɛbɛnden k'a bila aw kun a bɛ sɛbɛnden dilan fila kelen nin a bɛ kabakuru girinman ɲini k'a digi k'a bila bon kɔnɔ tɔ keleman nin a b'ale don aw jufa la a bɛ wurudi kɛ ni tile 7 dafara a bɛ taa a bɛ wari min sɔrɔ siga foyi t'a la a b'a di aw ma hali a tɛ sɔsɔli kɛ mais baw dalen a ka sɛ kɔ dɛ n'o tɛ lahara aw kana ɲinɛ dɛ. A wurudi bɛ kɛ cogo di haya nin yɛrɛ bɛ kalan cogo jumɛn n b'o de kalan sisan. Subhana man jamma kullu mutakabbir jabari anidi bi isatil gahar a b'o wurudi 3,337 n'a y'a sɔrɔ wariba don komi miliyɔn mais ni 200,000 don kana jigin darisi 1000 na a b'a wurudi 337 n'aw tilara ale wurudi la a bɛ fiji di a wurudi fiji di a habalon min masadin a bɛɛ de bɛ wurudi a fana bɛ wurudi o adadu kelen na n'a tilara o la a bɛ ahamun sakakun ala undi asuna a b'o fana wurudi 3,337 ni wariden nɔ 337 mais nka a kana sara hamu tɛ mɔgɔ kɛlɛ ni cogo in na hamu bɛ mɔgɔ kɛlɛ yɔrɔ min na ni hamu wele k'a den wele n'i ma labɛn a b'i kɛlɛ mais a nana simple ten nin a tɛ mɔgɔ kɛlɛ a kana sara fiyewu an ye ala tɔgɔ dɔn ka se yɔrɔ dɔ la o de y'a to an bɛ se k'a di maa o maa k'a to n'o b'o ka sigida la ni min y'a baara la k'a jaabi salamu aleykum.